a filɛbagaw foli tan no be ka taa aw kelen na bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabiya no fo aw sigiyɔrɔ la aw be ka Malikunafoni.net TV de lajɛ ni wagati in na kanubagaw ka da jira la k'a fɔ aw be ka Dankoroba Kènè de suit ni wagati in na Dankoroba Kènè an y'a fɔ aw ɲɛna Dankoroba ko dama dama o de ka di anw ye o kuma na anw ni Dankorobaw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani wagati bi an t'a ko caya an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo denmisɛnnin don nka denmisɛnnin min don a b'a sen da yɔrɔ dɔn a b'a bolo da yɔrɔ dɔn wa b'a ka kuma fɔta dɔn a y'a ɲɛɲini n'a ye jamba fɔ k'a bɔra la ka k'a ye mais ne tɛna se k'o bɛɛ fɛsɛfɛsɛ dɛ an bɛ kuma da yɛrɛ ma bari bamananw ka kuma don ko mɛn ni dan ye mɛn tigi da ye k'a tɔgɔ fɔ e ma pressé d'accord kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fatumata tɔgɔ fila de bɛ plateau kan yarɔ o ka di dɛ o ɲɔgɔn ko duman fila tɛ yen nɔ ani Fatim Djéli Mory n'an ka to ten sa parce que ne b'a dɔn aw y'a tɔ faamuya donc an bɛ kuma passer Fatim ma n'o kɛra aw na se ka faamuyali caman sɔrɔ Fatim ko la a ko n ko n'a ɲɛɲɛ sini ma sinikɛnɛ aw na se ka sigi k'a fɔ ne bɛ nin jelimuso in dɔn ka se nin hakɛ in na n'o kɛra aw na se ka lakalita ɲuman caman sɔrɔ Fatumata ça va kori baasi t'i la alhamdulillah ala kana baasi k'an si la amina ya rabbi Fatima an ye wele ka na an ka baro kɛnɛ na bi awɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Fatim ye jɔn ye Fatim bɛ bɔ min Fatim yɛrɛ ayiwa an ka taa ɲɛfɛ sa an ka dan nin yɔrɔ in na fɔlɔ ayiwa n dɔgɔma an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin n bɛ ala fo ka ala barikada n bɛ sɔli kɛ kira fɔlɔ ni kira laban kan ala k'an nafa n'a barika ye n'i y'o foli kɛ n bɛ barika da n fa ni n ba ye ka barika da n furuyɔrɔ ye n'i y'o bɛɛ lajɛlen fo ni Fatim Djéli Mory Diabaté ka bɔ Kita Taduningulu Ɲamaga ni Jɛnɛmaga ni Jigi Mamare ni Fodeba Mamare ni Kulumba Mamare ni Seyidu Mamare ni Karunga Mamare ni Fatim Djéli Mory Jɛmɛnɛwule Mamare ni Numudiba Mamare ni Balasi Sɔgɔ Mamare o ye ne mɔkɛ yanfan ni mamuso yanfan ye fa yanfan ni ba yanfan ne bɔra bulaw de la bulamuso de ye ne wolo Sunkaro Sakiliba ne jɛya Tunkara den bulakɛ dɔ kɔni b'anw bolo yan nɔ o ni ɲuman yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bulaw dun tɛ kolankolon kɛ dɛ awɔ ne b'o kalama mais min bɛ anw bolo yan nɔ ye o kɛmɛ ka ne kamana gan bi dɛ ayiwa a bɛna ɲa ni ala sɔnna fo n'a ɲɛna ye sababuya la awɔ ne Djéli Mory tɔgɔ saba den ne n fa Kura den ne Dalamane Diabaté den ne Cɛmɔgɔ Diabaté den ne Jagila Diabaté den ni Laji Diabaté den ni Sidiya Lagare den de ne Turudimɔni jelikɛ de ye ne wolo Kɛlɛtigi Diabaté i Diabaté an b'a f'i ɲɛna k'i k'i bisimila Fatima an ka se k'a dɔn ko nin ye Fatim ye ko nin ye Fatim Diabaté ye parce que Fatim o bɛ yen Fatim Diabaté bɛ yen k'a fɔ ko nin ye Djéli Mory fɛnɛ ka Fatim ye o tɛ saba ye nin ye jelimuso Fatim ye muso bɛrɛ ye naani ye e ka soni dɔ kɛ tan dɛ sɔrɔ n de sani sukale masadio nyana ne mala dunia la wallahi kanada la solumani ne Fatimu nana ala ni kanu ani nianye me barika bilan fanya fani mbanya fanye kabarika bilan furu yara e tarawela mekanu barika da dami te koromando kurake kunte ayeda lima konyana debe kala kadi kala tigi mani kala ma kese bagatelon ayo te do yamita ya faga amfa kelele abera tare ne bɛ se ka segin a kan koyi ou bien ne k'a to yen fɔlɔ de ayiwa e k'i jɔ dɔɔni n'o tɛ ne tun bɛ n ka so wele sa e ka sabali na n ka to yen nɔ ayiwa i ye min fɔ ni kɛlɛ ma kɛ sebaga tɛ dɔn ne bɛna kɛlɛ dɔ de lawuli yan nɔ n'o tɛ a tɛ ɲa ayiwa n'i y'o kɛ ne bɛna lafarali kɛ ni ala sɔnna a ma a banna Diabaté ne y'a dɔn k'anw tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ kan o jɛlen don n tɔgɔma namu bi an bɛ fɛ k'a dɔn i ka jeliya i bɔra la y'a sɔrɔ so yala i y'a ta so kɔnɔ wa i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma
Ayiwa alhamdulillah ntɔgɔma ni ɲininkali diyara ne ye kojugu. Ntɔgɔma ne wolola jeliya la ka mɔ a la mais ne y'a sɔrɔ ne ba si tɛ dɔnkili da. N kɔrɔ si tɛ dɔnkili da. Ne kelen de tun bɛ dɔnkili da an ka so. Ne yɛrɛ ye n dɔgɔmuso dɔ formé o bɛ dɔnkili da ne nɔfɛ sisan Mami Diabaté. Bon n dɔgɔmuso dɔ fana n fa dɔgɔkɛ den o mɔna kanja bolo o fana bɛ dɔnkili da bi. Tabarikala. Mais Ala ye furu yɔrɔ min d'o ma. Olu ka jeliya côté ten. Donc yɔrɔ ni furula mɔgɔ ma mun ni ka baara tɛ taa i ka baara bɛ segin kɔfɛ. Voilà. Sinon ne ma ne wolola jeliya la ka mɔ a la mais ma ɲɛ yɛlɛ ka sɔrɔ mɔgɔ bɛ dɔnkili da anw fɛ. Ayiwa o diyara an ye. Fatim ka baara daminɛ ni bi cɛ. I ye album bɔ. Bon n bɛ album ko baara de kan tɔgɔma nin wagati in na. An filɛ yɔrɔnin min na ko sisan album baara de bɛ sen na. Mais ne yɛrɛ karamɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye Asitu Kanute de. Ne kɔrɔmuso Jɛmɛnɛwule a bɛ Faransi bi o de ye ne bolo minɛ ka ne di Asitu Kanute ma ko dɔnkilida ka di ne dɔgɔnin ye. Asitu ne b'a fɛ i ka den in former. Ne nana to de la Ala ma hinɛna an fa Bakari Sumano la. Bakari Sumano ka tɔn tun bɛ sigi Daravella yan. Ne nana dɔn ambiance la o de ye ne former yɛrɛ ambiance de ye ne former ka ne kɛ dɔnkilidalaba ye. Tabarikala. N bɛ kundamani mun na bi k'a sɔrɔ. Ala ni ambiance sababu. Kosɛbɛ. Album de baara bɛ sen na tile 2 in na. Ni Ala sɔnna a ma yanni fin octobre cɛ an bɛ album yira o la. Ala ka o don jira na an bɛ kuku kɛ ambiance mɔgɔw fana ye ni wagati in na bari sabu de bɛ juru filɛ ni se kɔlɔn na. Asitu Kanute an bɛ a fana fo a fana ye araba ye jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka a dɔnnen don an bɛ kuku kɛ a fana ye mais sisan ni ne ko n k'e ka Asitu Kanute ka dɔnkili dɔ kun kɔri ta. Asitu ka dɔnkilinin dɔ bɛ yen nɔ ne yɛrɛ ye min kɛ a nɔfɛ. A b'a fɔ min na ale mɔrɔkɛ tɛ taama sɔn kɔ fewu. Taama sɔn kɔ mɔgɔ tɛ taama sɔn kɔ. O kɛra ne y'a kɛ a nɔfɛ ni studio la. Fatim diɲɛ baara o baara ni i ni mɔgɔ jɛra ka baara kɛ u sɔti ye baara daminɛ kana se bi ma i ma gɛlɛya sɔrɔ baara kɔnɔ. N tɔgɔma ne ye gɛlɛya caman de sɔrɔ. Awɔ parce que ne yɛrɛ mɔyɔrɔ la ne mɔyɔrɔ la Tomorobugu tellement que dɔnkilida kun ka di ne tun bɛ tagama jelikɔrɔbaw nɔfɛ dɔrɔn n b'a fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye mais i b'a dɔn tellement que mɔgɔw ka ko cayara mɔgɔw tun bɛ ne ka wari de minɛna k'a di jeli dɔnkilidalaw ma mais bi alhamdulilayi o jelimusow bɛ sigi ne de ka ran na. Awɔ n bɛ Ala fo ka barika da n ba ye ni muso sɔnna dɔrɔn n'i y'a kɛ tiɲɛ ka don dɔ a ɲɛ bɛ ye. Don dɔ a ɲɛ bɛ ye. Voilà. O ye tan ye. Fatumata. Naamu. Baara in kɔnɔ. I taamana. Bon n tagamana dɔɔni parce que n ye sous région in bɛɛ kɛ. N ma bɔ kɔni ka taa Farajɛ la fɔlɔ mais n taara Sénégal n taara Côte d'Ivoire n taara Burkina n taara Guinée. Awɔ. Olu bɛɛ kɛra concert ye. Bon n taara ɲɛnajɛw la caman na. Côte d'Ivoire kɔni hali sisan n jatigimuso bɛ yen hali le 6 passé n bɔra Côte d'Ivoire kɔɲɔ la. Awɔ. N'i bɛ taa siɲɛ wɛrɛ bɛ n wele. Ni Ala sɔnna a ma. Fatim. Naamu. Jeliya yɛrɛ kɔnɔ. Fɛn jumɛn de bɛ yen k'o ka di ye. N tɔgɔma fɛn min ka di ne ye baara in na o ye bonya de ye. N'i ye mɔgɔ bonya dɔrɔn i bɛ s'a la. Jelikɔrɔbaw fila u bɛ ne tanu yɛrɛ fɔ tɛ dɛ. U bɛ ne tanu kosɛbɛ parce que n b'u bonya. Mɔgɔ yɛrɛ n'i b'a fɛ k'i ɲɛmɔgɔ kunkolo i bɛ kɔrɔya n'i fa ye i bɛ kɔrɔya n'i ba ye mais mɔgɔ tɛ kɔrɔya n'i kɔrɔ ye. En plus u ye mɔgɔ min sɔrɔ baara min kɔnɔ i tɛ kɔrɔya n'o ye dɛ. Fo ka diɲɛ wele. Voilà. A kɛra cogo o cogo a bɛ dɔ de dɔn e tɛ min dɔn. E tɛ min dɔn. Mais n'i y'a bonya a bɛ kɛ sababu ye i b'a sɔrɔ. Bonya ka di ne ye kojugu. Awɔ. Fatim. Naamu. Baara daminɛ ni bi cɛ. A ye hɛrɛ jumɛn lase e ma? N tɔgɔma o diyara n ye dɛ. Baara in daminɛ ni bi cɛ ne tun ye dɔwden caman farala kan.
ne tun bɛ furu bato caman farala kan n tɔgɔma baara in daminɛ ni bi cɛ fɛn o fɛn ka di ne ye fɛn o fɛn ka di n balimaw ye u b'a sɔrɔ ne bolo ka sababu kɛ jeliya ye donc baara in daminɛ ni bi cɛ ne bɛ Ala fo k'a barikada foyi tɛ n bolo fɔlɔ mais n bɛ Ala ka sutura la Ala k'an to sutura la yarabi min ni saya ta tɛ kelen ye Fatim n'an ye an bɛ baara in hukumu kɔnɔ hali sisan kununko jeliya ani bi ta danfara jumɛn b'u la e fɛ n tɔgɔma kunun jeliya ni bi jeliya danfaraba de b'u cɛ anw ka bidenw anw ko lundi ni mardi furancɛ la an ka miliyɔn sɔrɔ kunun jelikɔrɔbaw an y'a ye de u bɛ taa jatigiw baro u ma kɔngɔ u ma fɛrɛ u ma malo ka sa kosɛbɛ mais an ka bi jeliya kɛra ɲɔgɔn lebu ye an ka bi jeliya kɛra ɲɔgɔn lakari ye an ka bi jeliya kɛra fɛn ɲini jeliya ye an ka bi jeliya kɛra fo n ka fɛn sɔrɔ jagoya jeliya ye o sabu ye mun ye e fɛ a sabu tɛ foyi ye fo ka kɛ nata ni ɲɛjuru janya ye n tɔgɔma ni Fatim min sigilen filɛ ɲɛkɔrɔ n'a tun ka di n ye sisan b'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ n bolo mais n tora n danbe kɔfɛ parce que n furula cɛ min ma hɔrɔn don ɲamakala tɛ donc u ka taabolo ye min ye ni furu ka di ye i bɛ obligé ka to kɔfɛ i bɛ to nɔfɛ voilà donc sisan jeliya kɛra fɛn de ye n ka fɛn sɔrɔ joona nin bɛ karisa bolo n ka sɔrɔ fo n ka tɛmɛ a la a kɛra ɲɔgɔn lebu ye a kɛra ɲɔgɔn yira diɲɛ na ye fɔlɔ jelikɔrɔbaw tun bɛ ɲɔgɔn sutura bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ni ko ye kelen sɔrɔ bɛɛ bɛ taa o dɛmɛ k'o kungo ɲɛnabɔ hali sisan jelikɔrɔba kelen-kelenw bɛ yen u balolen don an ye hali sini n'an y'an sɛmɛ u la an tɛ erreur kɛ mais min mana k'o ka jɛ daminɛ n'an ye sanu 2 sɔrɔ dɔrɔn ka mobili 1 sɔrɔ an b'an kuncɛ bonya mɔgɔkɔrɔbaw ma a ko gɛlɛyara o de kɛra baara yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔ ye donc an tɛ se ka kɛ kunun mɔgɔw ɲɔgɔn ye f'an k'an sigi k'an miiri de ko jeliya ye dilanni de ye jeliya ye ladamu de ye jeliya ye danbe de ye jeliya tɛ ɲɔgɔn neni ye jeliya tɛ ɲɔgɔn buruja ye jeliya tɛ ɲɔgɔn gundo bɔrɔtɔ ye jeliya ye an ka ɲɔgɔn bonya an ka to an danbe kɔnɔ voilà Diabaté nse ani maa dɔ delila ka baro kɛ a ko jeliya k'ale m'a faamuya bi kala jula Diabaté Lafiyabugu a ko n'i y'ale ɲininka ko denmisɛnnin caman bɛ ka fɛn dɔ kɛ bi k'ale b'a jateminɛ artisiya de ko n'o tɛ ko jeliya tɛ ko artisiw ma dɔgɔyaliman tɛ dɛ k'i tɛ mɔgɔ min dɔn ko ka t'i jɔ o tigilamɔgɔ ma i fa ka ɲi i ba ka ɲi ko or que kununko jeliya bunda de kun don karisa mɔkɛ ka jelikɛ kun ye karisa mɔkɛ ye a fa kɛra ta ye den yɛrɛ nana kɛ den ta ye o ko bɛ cogo di bi n tɔgɔma a ye min fɔ o ye tan de ye fɔlɔ a tun bɛ fɔ de ne fa de tun ye karisa ka jeli ye n tɔgɔma cɛ min ye ne yɛrɛ wolo n'o ye Djéli Mory ye a tun bɛ jatigi fɔ san kɔnɔ siɲɛ 1 san o san seliba mais a donna ne ka dɔnkilida contre la a ko fɛn min bɛ jeliya in na e t'a dɔn ba ne de b'a dɔn n'i ye se kɛ n ye n b'i bila i kana kɛ jeli ye o de y'a to ne fa ye ne don mɛdarisa la walasa n kana se ka dɔnkili da mais n tɛnɛmuso de y'a yira a la a ko Djéli Mory se t'a la nin den kelen nin bɛ kɛ dɔnkilidala ye an si se t'a la mais a ye tiɲɛ fɔ kala jula ye tiɲɛ fɔ kunun jeliya an bɛ jate artisiw de fɛ parce que n'i yɛrɛ m'a fɔ bi ko jarabi ka ɲi ou bien jarabi y'a faga ou bien jarabi y'a minɛ i tɛ lamɛn n desani ne yɛrɛ sigilen sisan nɔ hali e ka se ka jarabi dɔnkili dɔ da ten bon ne tɛ se olu la o n tɔgɔma yala o de y'a tiɲɛ
ni te problème ye nte sala no te de sigilen sange jarabi ko kuma fa doro ngane kuma shiche yoro mais ne fene ni te soluna ni ko kita jawra nunu ou bien ka bajuru fo ou bien kana ni lambay ni bi solu de la bagariya on kalantene ala ka bika soro ne maso amina ya rabbi ntoma de namu inya balake ni ne warba soro ne be wele ni singa salon kono kan kilen dro fasada obijani ere kojugu wala obijani kojugu ayi tiɲɛ de fɔ ayi tiɲɛ de fɔ parce que an ka jeliya bɛ fɛ ka latunu mais an y'a ɲini ala fɛ ala kana ala nɔgɔ ya rabbi Allah n'o tɛ kunu karisa kun ye ne mɔkɛ ka jeli ye o den de ye nin tun bɛ kɛ ten de hali bi bunda kelen kelenw na olu t'u ka jeli falen koyi télévision ma to olu k'u ka jeli falen radio ma to olu k'u ka jeli falen hali sini olu ka jeliw b'u bolo u t'a falen mɔgɔ wɛrɛ la ayiwa Fatim namu ni wagati na baara in kɔnɔna na fɛn jumɛn de bɛ ko man di e fiyewu jii min man di ne ye o dɔn ka kɛ komi i bɛ ne fɛ ni ye n kɔ don kan tiɲɛ n kɔ tubabu ko hypocrite komi ne tɛ tubabu kan mɛn o de la ne m'a fɔ o la ne t'o fɛ dɛ awɔ n tɔgɔma fɛn o fɛn ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ ni ne ye mun k'i la n sigi dɔrɔn i k'a fɔ Fatumata Gondo i ye nin kɛ ne la a ma diya n ye ne bɛ yafa deli hali n tɛ miiri awɔ o ye hadamadenya taabolo ye mais k'a ɲana k'a tiɲɛ n kɔ n tɔgɔma o kelen ka an ka jamana in labɔ bi mɔgɔ dɔw yɛrɛ nege bɔlen b'u kanubagaw la k'a sababu kɛ ko kuma ye o de la ne ka morceau kura ni n ko kumakan man ɲi e k'a da tan dɛ i b'a kɛ kuma fɔ la bi f'i miiri kumakan ka gɛlɛn kan kɔrɔ tantɔ i dun b'a kɛ denni a la f'i miiri kumakan kɔrɔ la yo tunya ne tɛ ɲina kumakan man ɲi kanto n ka denmisɛnya la kɔrɔlu ye kumakan min fɔ n ye ka ne to n ka denmisɛnya la makɔrɔlu ye kumakan min fɔ n ye i b'a kuma fɔ denmisɛnya la o n'a bi kɔrɔ n'i y'a fɔ sabaga ye sadilankan o n'a ye sala ni o de da sisan Bamakɔ tiɲɛna dɛ kuma kelen do k'an bɛɛ b'a la awɔ an bɛɛ bɛ dɔɔni kɛ koyi awɔ an bɛɛ bɛ dɔɔni kɛ ayiwa n tɔgɔma namu baro in b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la o diyara n ye Fatim yɛrɛ ka baara kɔnɔna na ayiwa album ko bɛ sen na album baara bɛɛ bɛ ka kɛ n y'a dɔn dɛmɛbaga ko kɔni o ɲɛ sɔrɔlen do ka ban tubabu ɲuman financièrement dɛmɛ la nafolo kunda wali mɔgɔ minnu bɛ se k'i dɛmɛ ni bololafɛnw ye y'a dɔn o ko bɛɛ ɲɛnabɔlen do ka ban n tɔgɔma o yɔrɔnin baara in tɛ ɲa nafolo o yɔrɔ in na n bɛ Ala fo k'a barikada cɛ min bɛ sigi ne kɔfɛ ka guitare fɔ sumunkɛyɔrɔ la o cɛ kelen de bɛ ne ka baara kɛ studio la mais ne bɛ barikada Umar den ni Usman den ye fo yan fo États-Unis Kumba Mayiga hali n ko sisan n ko ya Rasululayi n bɛ ɲɛ tugu k'a yɛlɛ de awɔ o b'a sɔrɔ a ko géré la i b'a dɔn n bɛ barikada Cheikh Umar Kanute ye fo Canada o fana ye ne dɛmɛbagaba dɔ ye n tɔgɔma ne bɛ barikada Monique ni Antu ye ka barikada Wore Tarawele ye ka barikada Mɛnkɔrɔ den ye Funɛ Kulubali Solongolo ni Baramangolo ka barikada Adama Samake den ye ni ne ma fɔ Bulaw ye awɔ ka barika bila Baro Kanute den ye Lagare ne bɛ Ala fo k'a barikada album in kɔnɔ an b'a kan sa o tɔgɔma n'Ala donna mun na o bɛ kɛ a banna awɔ an bɛ kuku kɛ i jatigiw bɛɛ lajɛlen na i ye fɛn fɛn tɔgɔ fɔ i ma se ka fɛn fɛn tɔgɔ fɔ u k'a faamuya ko jamukan de don a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn n tɔgɔma kɛrɛnkɛrɛnnenya la
folikan laban jumɛn b'i bolo ka fɔ kanubagaw ye? Ayiwa n tɔgɔma ne ka foli belebeleba bɛ n ka manajari ye cɛw cɛ kamalenkɔrɔ 2 ni tila manjal k'a jara k'a sangaranga ne yɛrɛ terikɛ don nugu ni bala duga dambele de ngana bawlanta n tɔgɔma Bamako ya nin fɔ ka caya koyi nin wari t'a kunna koyi sangara dabiya kɔnɛ ni sangara moriba kɔnɛ ala ye dɔ fara kan tuguni n tɔgɔma n'i bɛ jara kɛlɛ dɔrɔn i bɛ taa kɛlɛ kungo kolon fantan ni bantan de o kunun ko jara o tɛ bi ta ye dɛ tiɲɛ la i ye yɔrɔnin fɔ o ye tiɲɛ dɛ kunun ko taw ye manjal filɛ nin ye ni manjal bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ wari kan n'i ko k'i b'a kɛlɛ n'ala ma jan kɛ a bɛ boli ka wari to i bolo komi a banna dɛ o kelen ni ja t'a la dɛ ja tɛ manjal la n'i ko ja o y'a sɔrɔ a taara ɔhɔ o kumana an b'a fɔ ni wagati n b'a fɔ k'a barikada courage fɛn fɛn bɛ ne la bi ala ni manjal kosɛbɛ sinon n tɔgɔma karisa bɛ se dɔnkilida la o tɛ ɲɛ ye karisa bɛ se sumuna o tɛ ɲɛ ye fo ala ka dɛmɛbaga de d'i ma min tɛmɛna ka di ne bɛ manjal fo Mariam den ko ne ko kan cɛ a yɛrɛ ye a ka ɲi ten kana dɔ wɛrɛ ala ye min dɔn wasara n tɔgɔma naamu yanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na sini ma sinikɛnɛ awɔ e hakilina ye fɛn jumɛn ye ka kɛ Mali ye don n'a nataw la mɔgɔw k'a fɔ ko Fatim tun bɛ yan nka nin baara in filɛ nin ye ale de y'a tu tigɛ k'a bila hakilina caman b'o la ma t'a dɔn n'a sɔrɔ ni ala ye hɛrɛ kɛ i bɛna denmara yɔrɔ dɔ dayɛlɛ n'ala ye hɛrɛ kɛ i bɛna foroba dɔw ɲini ka a sɛnɛ fantanw ye n'ala ye hɛrɛ kɛ i bɛna se ka forajiba dɔ dilan fantanw ye n'ala ye hɛrɛ kɛ fana i bɛna se ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ ka to ka yiridenw ni fɛnw bayɛlɛma a ka ca e hakilina ye jumɛn ye? n tɔgɔma ni ala ye hɛrɛ kɛ ne Fatim Djéli Mory falaw ni yatimɛw ne bɛ soba de jɔ ka d'u ma tongo dɔ ka dumuniba tobi ka taa d'u ma ala ka si jɔ ko kɔnɔ ka tila k'u bila kalan na yarabi ala k'o don jira na n'o de ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ n'a ye n dɛmɛ n'a ye ala k'a koɲa nɔgɔya yarabi n tɔgɔma folikan laban pewu i tɛ foli kɛ foli min kɔfɛ mais manjal tɔgɔ t'a la parce que manjal tɔgɔ in yɔrɔ kɛ a ma bɛn ne ma bon n tɔgɔma folikan laban min bɛ n bolo n bɛ Bamakɔ jatigi bɛɛ fo jatigi sɛgɛnbali ɲinɛ balo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ musu sɔrɔ n'a cɛw bɛɛ fo sɔrɔ sɔɔni Kanteba Lagari n bɛ Bintu Ɲagate fo ne bɛ musokɔrɔ Kulubali fo ne bɛ n cɛlakaw fo Tarawele la hali sisan ne bɔtɔ la e ka dɔnkili duman dɔ da Tarawele lakaw la ta an ka ayiwa kala ibana alu tɛ to ni kala la di Teramagama sosare jo Terama Tamayiba Teramagama sosare jo Terama iya Teramagale Teramaga wali yangana jo maga Teramaga Teramagale Teramaga fifi yangana jo maga Teramaga ayiwa kala bɛ di furu yɔrɔ ma sosare jo Terama jan fana bɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye ne nin de fɔ baara in daminɛna n ko dɔnkili o dɔnkili n'a dara fo kɛri de ka k'a la a banna ni kɛri ma k'a la a ti ɲa tiɲɛ yɛrɛ la y'a fɔ ko dɔnkili dɔw bɛ yen nɔ ko kɛri to k'olu la ayi mais min dara yanni an ka émission daminɛ kɛri t'o la dɛ kɛri ti k'ale la dɔgɔmani kɛri kɛr'o la a masiba bɛ bonya parce que ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛna sɔrɔ ne de tun ka teli ka kɛri kɛ mais kuma in ma taa ne jimi sira fɛ donc ne tɛna se ka kɛri kɛ ok n tɔgɔma ayiwa an b'i fo a diyara n ye dan tɛ foli min na n tɔgɔma ne tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ fo ne ka Malikunafoni jama fo ne bɛ techniciens fo ka caméramanw fo ka réalisateurs fo ou bien a tɛ fɔ ten awɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo n tɔgɔma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne b'i yɛrɛ fo k'i barikada ala ye min dɔ wasara ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la amina ni sago jugu tɛ mɔgɔ la bana de ye jugu ye ala k'an kisi bana jugu ma ala ka labanko ɲuman d'an ma ala ka garisɛgɛ sanuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma o de tun ye ne ka foli ye a diyara n ye kosɛbɛ a diyara n yɛrɛ ye i Jabate nse aw yɛrɛ ka fɔ ten
ko sanu suma Djéli ay u tɛ kuma ka ban n'u ma waso don a la a ko ne ye waso ko dama min kɛ nin tabali ngaya a tɛ jate ka ban ne de ma sɔn ka poignet turu a kan pour que a ka bɔ a kalama mais fofo ko ka sanu bila kolon kɔnɔ ka wari k'a ta juru ye ka wari bila kolon ayiwa a y'a fɔ lanseni nyate sanu me jugu balo jugu ni setiya wari me jugu balo jaga jugu ni setiya sanu kuna bagite ni titi jamaga sango itanjura Allahu akbar kanbaw ama bla ya no mini saya tati kelenye mana mini saya tati kelenye ka foli la sia aw kelengele na bele Djéli ma Fatim Djéli vraiment ifene mo gonyana maye adiyara ni foki wala nyuma ndo alhamdulillah no te be mo chaman wele ko ay na nga je ka baroke do ba fiye ko wari wali kele do ba fiye kante sira soro ko kana do were u ba ne ka telephone na o mo fene be ko ko ka ulu fene na ntogoma na mini wili hali sini mini jabi parce que ngunu te sans soro ni jurute no de fo ngo wari ni ansegan ko wallahi namo boanga villa fo te ke nale te de me ni no bla haramadenya nya dora tiena kosobe voilà amba fo nyana ni masay manga joana dona na tawla ame ñoko soro Dankoroba Kènè were ka inshallah ola ani Dankoroba bele were bena je ka baroke aw kambe merci